Mara kamabɔli tɔgɔla don, o fana kɛra Korokaw fɛ yen kununko. Min ye Koro préfet ka dankan filanan, n'o o ye Mahamadu Kulubali ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Dugudenw caman bɔra ka ɲɛfɔli k'u ye maraboloko ta nasira la, mara bɛ se ka kɛ cogo min na, wolosɛbɛnko ale ni jiko kunkanko kuma, n'o o taara ka kɛ baabu in dakun ye sa. Ɲɛfɔli kɛra u ɲɛna o bɛɛ lajɛlen kan. Fasodenɲumanya waleyaw bɛ se ka kɛ cogo min na marabolo kɔnɔna fana, da donna o fana na bi. Min ye Bankasikaw ye sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko yiri kɔni sɔrɔli, o bɛ ka gɛlɛya, n'o ye dɔgɔ ye. Bi bi in na, maa minnu bɛ yen sa, n'olu kɔni bɛ dɔgɔ ci kɛ, ka dɔgɔ feere kɛ, ka dɔgɔ baara kɛ, k'olu taalen don kungow kɔnɔna na. O y'a jira sa k'a fɔ ko dɔgɔ siri, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 la, bi a kɛlen don 140, 150 ye yɔrɔ dɔw la. Waleya in kɔni bɛna to senna sa, sabula min ye samiyaji ye, ale fana bɛ senna hali bi. Bɛɛ lajɛlen taalen don i ka kungo la. Ɲɔnɔnkaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo kɔnɔna na sa, an b'a jira u la k'a fɔ min ye Masinakaw fɛ, olu fana y'a jira sa ko jaba kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Jaba kun kilo tun b'a daminɛ 50 la ka taa se 60 ma. Nka min ye u ka dɔgɔfiyɛ tɛmɛnen, n'o kɛra sibiri tɛmɛnen, utikalo tile 8, a taara k'a fɔ sa ko 130 kilo kelen, a nana a yɛrɛ sɔrɔ o la dɔgɔ kɛnɛ kan Masinakaw fɛ yen. U y'a jira sa ko nin waleya in kɔni bɛ ka kɛ, sabula jaba min kun maralen bɛ yen, o de bɛ ka feere bi. Jabakuraw, olu ma se ka bɔ fɔlɔ ka sababu kɛ basigibaliya ni tajiko gɛlɛya min tun bɛ yen. Ntakakaw fɛ yen, Gawo marabolo la, kamalennin dɔ kɔni ye mugu dɔ ci ale la. Min ye funankɛnin ye sa, sanubɔyɔrɔ in kɔni kɔnɔna na Gawokaw fɛ, a ye bɛɛ lajɛlen maaw ta. Maa minnu bɛ yen ni waleya in kɛra olu ɲɛna sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko mugu kɔni de cira kamalen na a yɛrɛ jɔɲɔgɔnw fɛ koyi. N'o ye a yɛrɛ jɔɲɔgɔnw ye, jɔɲɔgɔn minnu don sa, olu kɔni ma se ka dɔn. Yɔrɔ in ye sanubɔyɔrɔ de ye, sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ tun datugura k'a jira sa k'a fɔ ko maa si kana kɛ yen. Waleya in kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka ko tiɲɛ o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya mɔgɔw ye. Sankaw, olu y'a jira sa ko olu ka camp binni min kɛra, ka wolomasiri ta ye wulikajɔ min kɛ a la, a diyar'u ye, a bɛnn'u ma, sabula baara kɛra cogo min na, a y'a to basigi ni lafiya tora san kɔnɔna na. Armée ko k'a fo a ka maa minnu fatura sa, Sankaw ko sa ko ka dugawu don kɛ u ye, ko Ala ka u dayɔrɔ sumaya. Maa joginnen minnu bɛ yen sa, ko olu tun bɛ maa 20 ɲɔgɔn bɔ, olu kɔni taara Sankaw fɛ yen, joginnen gɛlɛnmanbaw, hélicoptère ko o nana o ta. Sankaw y'a jira sa ko nin kɔfɛ, wulikajɔ ni cɛsiri ka wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma don ni baara kɛ, o na kɛ bɛɛ lajɛlen taalan ye. Gawokaw fɛ yen, bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kumaw bɛ sen na. Tile 2 sa, bɛɛ lajɛlen welelen don sa arajosow kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ. I ka misali ye min ye, i ye min ye bɛn ni kelenya la, miirina minnu b'i la ka se ka dugudenw lafaamuya, baabu bɛna sigi o kan. URTEL ale ni Sɛri Kamalenkɔrɔ, olu de kɛlen don ka nin sigi sen kan, arajoso ka se ka bɛn ni kelenya kuma fɔ. Bɛlizikaw, olu ka musaka bɔlen don ka di yiriwali, togodala yiriwali ko hukumu kɔnɔna na. Kalo 2 kɔnɔna na, maa 2, olu de kɛra, olu de kɔni fatura Bafulabɛkaw fɛ yen ji, o kɛra olu sababuya ye. Paranti dɔ kunun na sini ko ale kɔni tora ji la, ale y'i to koli de la ji la sa, a bɛ k'i pan k'i curu, k'i pan k'i curu, fo jiwoyo nana ka taa n'ale ye Bakoyi ale kɔnɔna na, Bafulabɛkaw fɛ yen. Waleya in kɛra nin kalo in tile 7. Seerew y'a jira sa k'a fɔ ko kamalen kɔni, ko a kɔni tun bɛ k'i pan k'i fili ji kɔnɔ de koyi. Min ye kurun ye sa, o de nana cɛna ka bɔ yen pewu. Ale taara a yɛrɛ sɔrɔ sa jiwoyo fɛ, o y'a ta ka taa n'a ye. A su, o kɔni donna danganda yɛrɛ la ye. A su bɔlen kɔfɛ, min ye maa filanan ye sa, o kɔni ta kɛra juillet kalo tɛmɛnen kɔnɔna na. Min ye denmisɛnnin fitinin dɔ sa, ale kɔni tun bɛ k'i ko a n'a tɔɲɔgɔnw, ale fana tora ji la Bafulabɛ Bakoyi ale kɔnɔna na. Yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye u ka sɔrɔko ta nasira fɛ, Welesebugu mairie ale ye ɲɛfɔli kɛ, ɲɛfɔli min n'o o ye kɔmasegin ye. Musa Andelu Sagara, ni ale ye préfet ye, maire fana, o fana tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye Welesebugu maire ye, ka ɲɛfɔli kɛ. Miliyari 1 ani miliyɔn 900, o de kɔni sɔrɔla. Miirinaw tun bɔlen don miliyari 1 ani miliyɔn 700 de kan sa. A yirala k'a fɔ bi, min ye mairilakaw ye, u ye nin kɔmasegin min kɛ, foli kan ka k'u ye. Maire, n'o ye Bakari Samakɛ, a ye foli ta ka ɲɛsin mara kamabɔba baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. Dugudenw degun n'a ta bɛɛ, ka se ka usuruw sara. Min ye nin kɔmasegin ye sa, fana bɛ tali kɛ mara kamabɔli sariya min sigilen don jamana kɔnɔna na ka se ka maradenw labɔ u ka sɔrɔko kalama, k'o jagoyalen don mairie bɛɛ lajɛlen ma. Tɛnɛnkukaw bɛ wuli ka jɔ la u ka marabolo kɔnɔna na sa. Min ye nin utikalo in tile 14 ka taa bila tile 17 la, boloci bɛna kɛ. Denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ si 0 la ka taa se san 5 ma, u bɛna don duw kɔnɔna na ka se ka o baaraw kɛ. Nin boloci tako filanan min kɛlen filɛ nin sa, min y'u ka préfet, n'o ye Usumani Jamutene ye, ale yɛrɛ ye kow ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye, k'a yir'u la sa k'a fɔ kɔni bɛɛ k'i ka da yɛlɛ. Dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmaa yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan. U ka laɲini ye min ye sa, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 95, o denmisɛnninw bolo ka se ka ci Tɛnɛnkun a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na. Farafinna kelenya ale ka bolo dɔgɔla min sigilen don mara kamabɔli kunna sa, Bugunikaw fana ye o ɲɛnamaya. Min ye gouverneur ka directeur de cabinet ye, n'o ye Dramani Jakite, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Baabu bɔra ka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la, i n'a fɔ a kɛra Bamakɔ yan cogo min, yanni san 2026 San 2063 cɛ sa, ji o bɛ se ka don ba la cogo min na, waleya in kɛnɛ kan sa, a kɛra sababu ye sa, ɲɛfɔli ka kɛ barosigi senfɛ jiko olu ɲɛmaa min bɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna na, n'o ye Karimu Sisuma ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ degun min bɛ jiko la, ji bɛ se ka lafiya cogo min na, ji bɛ se ka walankata cogo min na mara kamabɔliko hukumu kɔnɔna na, ani dugudenw ni maa minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye, olu bɛ se k'u sen don baara in na cogo min na ka se k'a nɔgɔya. A y'a jira sa k'a fɔ ko waleya caman bɛ yen n'olu sera ka sigi sen kan jiko a bɛ se ka sinsin Buguni n'a marabolo n'a tɛnkundugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, mara kamabɔliko hukumu kɔnɔna na, sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ ani fasodenya waleyaw baabu ninnu ye taliko la. Falaye, u kana tulonkɛ Buguni jiko la dɛ, an taatɔ don yen. Ɔhɔ, onzième biennale Buguni, ɔhɔ, Buguni biennale, n bɛ min f'i ye, a ɲɔgɔnna tɛna kɛ dɛ. Hali n'a ma Tumutu bɔ sa, an kɔni ta ɲɔgɔnna fana bɛ fama ka kɛ, sabula min ko bɛ Buguni gouverneur kɔnɔ, fulakɛ n'o Usumani Wele, n'a sera ka ɲɛ sɔrɔ, a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna a ma. Ka Buguni cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo, Baninkɔkaw k'an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo, sabula olu fana ni Buguni bɛ dancɛ bɔ, n'o ye Joyilakaw ye.